aw minnu sɔgɔlen banna nin waati in na an ni su a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan bi bakurubaw filɛ nin ye jamanaden fanba ye ɲɔgɔn sɔrɔ CCTB kɔnɔna na walasa ka taa cɛmancɛ fanga sigili ko kuma fɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka jamana ɲɛmaayaso min kɔni ɲɛsin bɛ kunnafoni ɲɛnɛbɔli ma ni o ye haki ye olu kɔni ye kunnafonidi jɛrɛ sigi sen kan min sen fɛ u ye teleso ɲininaw ka sɛbɛn kɔni fɛsɛfɛsɛli baaraw dayɛlɛ ninnu de ye bakurubaw ye ka kunnafoni wɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔnni an bɛna walawalali k'u la. Ayo bisimila ko kura bi alamisa septembre kalo tile 10 dɔnkibaru kɛnɛ kan an bɔra k'a fɔ aw ye bakurubaw la sisan bi CCB kɔnɔna na jamanaden fanba ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn bɛ tali kɛ politigima fara diinɛma fo ka taa se société civile ma walasa ka hakilina falen kɛ cɛmancɛ fanga sigili ko kan colonel Hashim Goyita ni ale CNSP ɲɛmaa ye ale kɔni ye dantigɛli kɛ min senfɛ y'a jira k'a fɔ ko jamanadenw mana bɛn min kan ko o de bɛ kɛ cɛmancɛ fanga sigili la a kɛnɛ kan an ka kunnafoni ɲininaw kun bɛ o y'an sama min na an ka ɲɛmadaw fɛ cɛmancɛ fanga sigili baara ɲɛbila kɛnɛ kɔni ɲɛnɛmayara bi sɔgɔmada in na kosɛbɛ bawo politigima fara société civile fo ka taa se diinɛmaw ma u bɛɛ lajɛlen de sen donna ni hakilina falen baara in na jama dafalen CNSP ɲɛmaaba ni o ye colonel Hashim Goyita ye a y'i dantigɛ k'a jira k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga in kɔni tɛna sigi ni sɔrɔsiw dɔrɔn hakilina ye ko jamanaden bɛɛ lajɛlen mana bɛn min kan ko o de bɛna kɛ i n'a fɔ sen tɛmɛnen ta kɛra cogoya min na u ye jama kɔni tilan sigiyɔrɔma ani sigiyɔrɔma walasa u ka t'u hakili jagabɔ u ma bɛn min kan walasa k'o kɛ sɛbɛn ye sigi bɛ taa kɛ min kunna o de hukumu kɔnɔna na maa dɔw kɔni sɔnna k'u dantigɛ an ye. daminɛ hakili ɲumanya kɔnɔna la bonya kɔnɔna la walasa an bɛ se ka kuma Mali ko la Mali taabolo kura min bɛ ka cogo sigi walasa Mali bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ cogo min nin y'an san 30 ye an bɛ taa ni ka segin na Mali ko la san 30 kɔnɔna la nkalon bɛ tigɛ jamana in kɔnɔ san 30 kɔnɔna la yugujugu ni namara de bɛ yen san 30 kɔnɔna la caman ye bisi gosi Mali ko la ka kɛ kumaw ye ka sɔrɔ u ka Mali ko kɛ n'u yɛrɛ ko nin ye occasion dɔ de ye walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuma cogo min na mɔgɔw bɛ se ka ta ni hakili ye cogo min na faamuyali kɔnɔna la bɛɛ k'a dɔn ko maa kelen sera jamana in jɔ bɛɛ fan bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan jamana jɔ. Yan'an ka taa o la fɔlɔ ne bɛ foli bila tous les peuples maliens mɔgɔ o mɔgɔ bɔra ka fɔ vraiment n ka nin régime in bi o ye IBK ka régime ye anw tamanaw politique mɔgɔw a tora an ka se lahara mais Ala ma kunnawolo d'an ma mais minnu wulila mun ye an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna il faut sali an ka foli bɛ taa CMAJ mɔgɔw ma Mamadou Diko ka mɔgɔ Isa Kawusu ani MK Sumaworo Sisoko mɔgɔw olu de y'a daminɛ mɔgɔw ko théâtre bɔlaw don ko mɔgɔw tabana san joli gasi cura mɔgɔw galaga karila mais Ala ye barika don u ka ko la u wulilen an ɲɛ b'a la bɛɛ taara i n'a fɔ kilima ɲɛ mun fɔ sisan dɔ bɛ so kɔnɔ a bɛ M5 la a ma taa marché a da kuma la Ala ye barika don u la an ye mun laɲini IBK ka fanga bin na ni IBK ka fanga bin na an bɛ mun fɔ an kana bɛ suwale an ka démission fɔ an ka sɔrɔdasi démission généraux tɛ dɛ ne bɛ démission de fɔ minnu ye colonel ye il paraît que y a 100 kun bɛ général au Mali an tun bɛ dalen u b'an fagala jamana bɛ ŋɔni u ma wuli démission wulila. K'aw ladɔnniya ko nin hakilina falen baara kɔni bɛ kun cɛ sibiri nata septembre kalo tile 12 kɔnɔna na min mana bɔ o ko la don n'a nataw la an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye a ko kan. Mali kunnafoni kɔlɔsili ɲɛmaayaso ni o ye lahaki ye u ye bi kɔni u ka baara dɔ kɔni boloda min ye ka teleso ɲininaw ka sɛbɛn kɔni sɛgɛsɛgɛ bi sɔgɔmada in na u jabala la min kɔni senfɛ o y'a jira k'a fɔ ko teleso ɲinini sɛbɛn 37 de kɔni b'u bolo ni waati in na k'a fɛsɛfɛsɛ an ka jamana marabolo fo ka na se faaba kɔnɔna ma a kɛnɛ kan Bakari Konde kun bɛ yen a y'an sama min na an k'o lajɛ. A diyara n ye an ka a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ weleweleda min ni an tun ye a kɛ ka ɲɛsin malidenw ma minnu ni u tun ye télévision sigi ŋaniya sigi u ka sigida la Bamako yan walima Mali fan tɔw la k'a fɔ ko baara a kun fɔlɔ an ye o datugu o datugura ni min ye o datugura ni dossier bilali ye ka bɛn ni tɛnɛndon tɛmɛnen o min ni o kɛra dossier bilali don laban ye an bɛ se k'a fɔ maa 37 bɔɲɔgɔnko olu de y'u ka mabɔ télévision nɔfɛ Mali kɔnɔ Bamako yan mɔgɔ 17 Kayi mɔgɔ 4
Sikaso maa 7 Segu mɔgɔ 3 Mopti maa 1 Tombouctou mɔgɔ 3 Gao mɔgɔ 2 ni baara kunfɔlɔ in bannen kɔ ni dossier minnu ni u bilala u bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka di jɛkulu dɔ ma n'an b'a fɔ o ma ko commission d'experts olu bɛna baara kɛ dossier ninnu kɔnɔna kow kan n'olu ye baara kɛ a kɔnɔna kow kan olu ka baara jaabi o bɛ latɛmɛ bolo wɛrɛ fana kan olu fana bɛ jateminɛ kɛ baara fɔlɔ kelen in kan ni o bɛɛ lajɛlen de bɛna kuncɛ ni télévision so sugandili ye télévision minnu ni an hakilila k'a fɔ olu ye jaabi ɲuman di wele in kɔnɔna na ka bɛn ni u ka ŋaniyasiri ye min b'a to u bɛ se ka télévision dayɛlɛ u ka sigida la walima Bamako o baara de kɛra bi waati nataw ni Ala y'a jira an na ni jaabi wɛrɛ minnu bɔra la a bɛ da malidenw bɛɛ lajɛlen tulo kan inchallah. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen projet min sigira sen kan walasa k'an ka jamana sɔrɔw kɔni warankata ni o ye PASEM ye u y'u ka laadala ɲɔgɔn ye kɔni ta ko naaninan baaraw kɔni kɛ bi sɔgɔmada in na an ka jamana sɔrɔ minisiriso la min kɔni kɛnɛ kan u y'u ka baara kɛlenw kɔni fɛsɛfɛsɛ ni ka baara kuraw kɔni boloda o sigi in tɛmɛnen u ka ɲɛmaa dɔ kɔni ye dantigɛli kɛ Umar Tarawele ka kuma barani na. Sigili kɔni ye min ye a sigili a bɛ boli gɛlɛya kan ka tɛmɛ nɔgɔya kan parce que depuis projet daminɛna nin y'a san 2 ye an ye gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔ o gɛlɛya ninnu b'a to an ka se ka ɲinita la sabati comme vous le savez san fɔlɔ la o gɛlɛya tun bɛ ani Banque africaine de développement de BAD ye n'o ye musaka bɔbaga ye o gɛlɛya dɔ tun bɛ an n'olu ka fait par rapport à nos parce que n'an ye baara fɛn fɛn k'an b'a bila ka taa u b'u ka yamaruya de walasa an bɛ se ka taa ɲɛfɛ n'olu ka yamaruya ma sɔrɔ o baara se ka kɛ donc a yirala k'a fɔ vraiment o yamaruya ninnu sɔrɔli kɛra gɛlɛyaba ye san fɔlɔ la o ma se ka to an ka baara kɛ san filanan na fana an kun jigi dalen bɛ k'an bɛna en profiter an ye min jɛ salon san fɔlɔ la k'o bɛɛ rattraper Ala y'a kɛ fana a yɛrɛ b'a dɔn bi bi in na an bɛ hukumu min kɔnɔ n'o ye Covid 19 ye a kɛra sababu ye ka ko bɛɛ gɛlɛya BAD min yɛrɛ ye wari bɔ fɛn olu yɛrɛ ka bureau bɛɛ datugu u y'a ɲini an fɛ an ka baara jɔ fɔlɔ ko fo cogoya ka sɔrɔ a ko bɛ se ka kɛ parce que n'i ye nin baara in jateminɛ hakililabaaraw de don hakililabaara min don a mɔgɔ dɔw bɛ bɔ Faransi dɔw bɛ bɔ États-Unis dɔw bɛ bɔ Canada donc ni avion tɛ yen nɔ foyi tɛ yen nɔ c'est obligatoire que an ka baara jɔ fɔlɔ pour que ko bɛ se ka nɔgɔya walasa baara bɛ se ka daminɛ sigili kɔfɛ kɔni an b'a ɲini ni gɛlɛya nɔgɔya bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na nɔgɔya bɛ se ka sɔrɔ BAD ka sira fɛ cogoya min na pour que baara bɛ se ka reprendre réellement an ka se ka baara reprendre nɔgɔya ka kɛ fɛnɛ au niveau de l'État pour que an y'a fɔ ko baara min don ni projet in n'a kɛra ka ɲa a nafaba de bɛ jamana kan ka da kan a b'an dɛmɛ misi minnu n'an b'u labɔ u sen na bi ka taa n'u ye ɲɛnɛma ka misi ninnu fagaya k'u lata dugu wɛrɛw la on appelle ça exportation de la viande malienne. 1 de 2 a b'an permettre fɛnɛ ka yɔrɔ dɔ sigi yɔrɔ min n'an b'o fɔ o ma ko kunnafoni bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na ni o bɛ dugukolo ko ka Mali kɔnɔ ka o fɛn dɔ bila yen nɔ n'an ko ma système d'information foncière ni e mago bɛ terrain na bi i bɛ taa yen nɔ dɔrɔn i bɛ fɛ ka terrain min ta n'i y'a coordonné don n'u y'a dɔn dɔrɔn u b'a fɔ yen nɔ ko non ko i se ka nin san ni Banba ta ye ni Banba tɛ k'a feere i ma donc ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'a feere i ma a tigi ta tɛ donc o système an bɛ fɛ k'o fɛnɛ de bila sira parce que an y'a jateminɛ kɛlɛ caman bɛ Mali kɔnɔ bi a kɛlɛ bɛɛ ye dugukolo ko kɛlɛ ye ni Ala y'an dɛmɛ n'an sera k'o fɔ hali investisseurs minnu kan ka na an baara yan nɔ ka n'u ka wari don u sirannen don parce que n'u nana u mana terrain min san sinikɛnɛ u bɛ taa fɔ ko nin terrain man ɲi k'u ka bɔ a ko ka ca donc ça va nous permettre également de gérer ça. Faraɲɔgɔnka jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko Génération Espoir di Mali o ye kunnafoni di yɛrɛ kɔni kɛ kunungo Mémorial Modibo Keita la min kɔni sen fɛ o y'a ɲini CNSP maaw fɛ u k'u ka ɲɛmaa minnu minɛnen don u bolo k'olu kanna bila walasa u da bɛ se ka don cɛmancɛ fanga sigili ko kuma na cogoya min na a kɛnɛ kan Umar Tarawele tun bɛ yen a y'an sama min na an k'o lajɛ. Utu kalo tɛmɛnen tile 18 marifatigiw ye dankari kɛ an ka fanga la o de ye a bɛ fɔ min ma ko coup d'état o de kɛra le 18 août o kuma na o bɔlen kɛlen kɔrɔ kɔfɛ an nana mun de jate minɛ o don ni bi cɛ an nana ye k'a fɔ ko kuma na maa dɔw bɛ yen minnu minɛnen bɛ k'u datugu kati ye o kuma na an bi bɔ k'a jira an dusumakasalen don o ye tiɲɛ ye nka maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an bɛ jamana de kɔnɔ k'a fɔ ko an bɛ sariya lakile
k'a fɔ k'an bɛ bunadamadenw ka hakɛ k'an bɛ a lasegin u ma o tuma na a ɲininen bɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'u b'i bolola k'a daminɛ an balimakɛ an terikɛ an jɛɲɔgɔnkɛ min ni a kɛra assemblée président ye n'a ma ta ka di a ma honorable Musa Dembele ye a bɛ bolola bi ani an ka Mali premier ministre n'o ye Bugu Sise ye olu b'i bolola ani maaba caman an ka wuladana bɔli kun de ye k'a jira k'a fɔ an b'a ɲini an balima surasiw fɛ maliyɛn surasiw fɛ Mali ka lakanabagaw fɛ o tuma na an balima minnu b'u bolo u ka fɛɛrɛ kɛ bi bɛɛ u ka u bila u k'u ka denbaya magɛn maa minnu n'u tora Mali ka démocratie ko kutumu kɔnɔna na an miiri bɛ olu la kabini kunungo fo ka se bi ma parce que anw dɔ de don u farikolo tɛ balolen o ye tiɲɛ ye nka u ni an bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi o de la coup d'état min kɛra mardi le 18 août tɛmɛnen o tuma na a yirala k'a fɔ ko an ka constitution min tun bɛ yen ni o constitution ni a sɛbɛnna ni maliyɛnw jeli ye o tuma na dangari kɛra an ka o constitution na constitution dun y'a jira k'a fɔ ko diɲɛ tɛ kɛ ni a ye o tuma o baara kɛlen kɔrɔ kɔfɛ k'a ta o don fo bi an sigilen bɛ ni an hakili ye an sigilen bɛ ni sabati ye ni dusukun ɲumanya ye ka filɛli kɛ ka lamɛnni kɛ an bɛ barikada kɛ surasi minnu n'u sɔnna an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita n'a tun bɛ bolo la k'a bila k'a laban k'a bila ka taa jamana wɛrɛ la a ka se ka taa a yɛrɛ furakɛ an bɛ o foli k'u ye. Ni ne bɛ dan sigi bi don kibaru la min kɔni labɛnna fasɛri jama bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ala kana ni basigi an ka jamana kɔnɔ a y'aw sɔgɔlen to NEF TV la aw tɛ fɔ a jigi kɔ a k'an bɛn don n'a nataw la.